الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden Cherifila TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma fa aw sigiyɔrɔ la. A ka jamukan mande n'o ye ladabu kɛnɛ, ale bɛna sigi bi. An ka malimatuba fila de bɛ an bolo kɔrɔ yan, an n'olu bɛna bi ka na masala ka baro wagati kan, wagatiba min n'o kun b'an kan nin wagati in na. O hukumu kɔnɔna la, an bɛ foli kɛ an ka malimatuw la. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Ayiwa, an bɛ segin ka na Seyda dɔ in ma. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, an bɔra ka foli kɛ an ka malimatuba fila la, n'o ye Seyda Hindu ani Seyda Fatima. Bi an bɛna baro kɛ fɛn min kan, o de ye sunkalo ye. Sunkalo ye kalo barikamaba ye, silamɛw ka nisɔndiya kalo don, silamɛw ka ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don, wa hɛrɛ kalo don fana. O hukumu kɔnɔna la, an bɛna ka na ɲininkali fɔlɔ sɛmɛ an ka Seyda la, n'o ye Seyda Hindu ye. Malimatu, sunkalo kalo ye kalo barikamaba ye. Bɛɛ b'a dɔn an bɛ waati min kun kan sisan, o y'ale de ye. An kan ka labɛn jumɛn kɛ ka sunkalo yɛrɛ kunbɛn? Alhamdulillahi wa bihi nasta'inu wa salatu wa salamu ala ashrafi khalqillah. Seyda, n b'i fo k'i barikada ka Télé Cherifila cakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulillah, i n'a fɔ i bɔla k'a fɔ cogo min na, an kun bɛ kaloba kan, kalo min tɔgɔ ye Ramadan, Alahu taala ka promo kalo. Seyda, an bɛ sunkalo kunbɛn ni fɛn caman ye. A fɔlɔ ye ka se ka ŋaniyaw ɲa, ka ŋaniyaw jaya ka ɲɛsin Ala ma, sabu ka d'a kan an bɛna don Ala bato kalo la. Wa dɔ ye Seyda, an kan ka sunkalo kunbɛn ni Ala barikada ye, sabu salon sunkalo kɛla dɔw ɲɛna, Ala sɔnna olu ye diɲɛ to bi, mais ni Ala sɔnna a bɛna daminɛ anw minnu ɲɛna, an kan ka Ala barikada, ka Ala fo, ka waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna ka salon ta ɲuman se an kɛnɛ ɲɛna, ka tila ka na ɲinan ta ninnu bɔ an kɛnɛ ɲɛna, an kɛnɛma an farikolo la, an bɛ Ala fo la k'a barikada. Seyda, sunkalo bɛ kunbɛn ni limaniyaw kurakurali ye, ka i ka limaniya kurakuraya ka ɲɛsin Alahu taala ma. O kɔfɛ ka tuubi tuguni ka bɔ i ka kɛwalew la, i yɛrɛ b'a dɔn minnu man ɲi, ka ŋaniya siri k'a fɔ Ala, n bɛna don i batoli kaloba de kɔnɔ, n ye minnu kɛ olu yafa n ye, ni Ala sɔnna a ma n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. Sunkalo bɛ kunbɛn ni tuubi ye ka ɲɛsin Ala ma. Sunkalo bɛ kunbɛn ni nɔgɔya ye. Seyda, sunkalo ti gɛlɛya kalo ye. Ala ko a ye sunkalo dabɔ nɔgɔya de kama, gɛlɛya tɛ. N'i bɛ se, i b'a sun, n'i tɛ se, sariya minnu kan ka boli sunbaliw kan, i b'olu kɛ. Sunkalo bɛ kunbɛn ni nɔgɔya ye ɲɔgɔn ma, ka tila ka yafa ɲɔgɔn ma tuguni, ka sababu kɛ an bɛna don kaloba la. Ala de bɛ yafa a ka jɔnw ma, ɔ n'an yɛrɛ ma yafa ɲɔgɔn ma, Ala ka yafa sɔrɔ man di. Sunkalo bɛ kunbɛn ni yafa ye, a bɛ kunbɛn ni hinɛ ye ɲɔgɔn na, an yɛrɛ dama ka hinɛ ɲɔgɔn na, sabula n'anw hinɛna ɲɔgɔn na, o bɛ kɛ sababu ye Alahu taala bɛ hinɛ anw na. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Seyda, sunkalo bɛ kunbɛn ni kɛnɛya kɔlɔsili ye i farikolo la, k'a lajɛ n ka santé bɛ cogo di sunkalo natɔ in na. Ni se b'i ye, i bɛ se ka fɛnw san ka bila koyi, nka min ye Ala belebeleba ye, o de ye Ala barikada ani k'i farikolo contrôler ka labɛn. Ala, n bɛna nin kalo in sun e de kama, i ka n jurumuw yafa, inshallah. Alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛ an ka malimatu fo, a bɔra ka laseli min kɛ an ye sisan. An bɛ segin ka na malimatu tɔ kelen ma, n'o ye Seyda Fatima. Seyda, yala jidili b'i bolo ka fara an ka malimatu Hindu ka kuma kan? Alhamdulillah, an bɛ Seyda fo ka barika da, ka waleɲuman dɔn. A bɔra ka nin walawalali minnu kɛ, an bɛ Ala deli, Ala ka kulo kɛ kulo kunnandi ye. Seyda ka kuma na, a y'a fɔ ko an bɛ sunkalo kunbɛn ni ŋaniya ye, sabula ka d'a kan Alakira Muhamadu, nɛɛma ani kisi b'a ye, ale yɛrɛ ko an ma ko baara bɛɛ lajɛlen ŋaniya de. Innamal a'malu binniyati. Baara o baara n'i b'a kɛ, fo ŋaniya ɲumanya ka sɔrɔ la i dusukun na, ikhlasu ka sɔrɔ e la, kɔnɔnajɛlenya ka sɔrɔ e la. An bɛ k'a kunda sunkalo min kɛ, e bɛ ka ŋaniya jumɛn siri ka sunkalo kunbɛn? An bɛ k'an kunda sunkalo min kan, a ko juru yafa kalo don, e bɛ ka ŋaniya jumɛn siri i dusukun na ka ɲɛsin furukɛ ma? Ko caman kɛra cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, furu kɔnɔna na, so kɔnɔnaw na, du kɔnɔnaw na, hali jama lajɛ yɔrɔw la, o bɛ e dusukun na wa? E y'o bila wa, walima e m'o bila de? N'a sɔrɔ e m'o bila ni o bɛ yen nɔ, e k'i ŋaniya ɲɛ, k'i dusukun ɲɛ, an bɛ ka sunkalo min kunbɛn, ka yafa i cɛ ma o la, ka ŋaniya ɲɛ ka sunkalo kunbɛn. Seyida, lagdaritigi bɛ a fɔ an ɲɛna, a ko silamɛ baliku hakilitigi ko a ti bɛn e ye fiyewu i ka baara dɔ kɛ baara la f'i ka Ala ka kiti ɲini k'a dɔn o la. An bɛ k'an kun da sunkalo kan. E ka sunkalo a farida bɛ di, a sunna bɛ di, nin bɛ cogo di, nin bɛ cogo di, ni i t'a dɔn yanni an bɛ k'an kun da sunkalo ma, yanni a ka don, wuli ka se dɔnnibaga dɔ ma, i k'u ɲininka, a karisa sunkalo bɛ ka se, ne labɛnna, an ye kɛlɛw ban, ne ni cɛ an ye kɛlɛw ban, ni ka sinaw cɛ an ye kɛlɛw ban, ne ni sinamusow cɛ an ye kɛlɛw ban, sigida la an ye kɛlɛw ban, mais sunkalo yɛrɛ ne kan ka jumɛn de kɛ ka n labɛn ka sunkalo makɔnɔ? I tɛ min dɔn a la sariya ko kun kan, i bɛ se karamɔgɔ min ma, min b'a dɔn o b'a ɲɛf'i ɲɛna, o la i dusukun jɛlen, i ka ŋaniya ɲumanya ani i kan ka min fɛnɛ kɛ sunkalo kɔnɔna na i y'o dɔn, donc e labɛnna ka sunkalo kunbɛn. Seyida, i b'a ye ka caya ni sunkalo bɛ ka se, an musow ka wuli ka jɔ fanga bɛ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ, an bɛ jabaw san ka bila, nafɛn kɛnɛ fɛn fɛn bɛ yen ni a ti tiɲɛ, an b'a bɛɛ san k'an ka nabaaraw labɛn ka ɲɛ, ko an bɛna sunkalo ga kɛ, e bɛna sunkalo ga kɛ, i bɛna kɛ ni ŋaniya jumɛn ye? Ko in bɛɛ ye ŋaniya de ye. Ala, ne ye n ka nabara labɛn k'a bila, n ye jaba san, n ye jaba, n ye nin san, n ye nin san, n y'a bɛɛ labɛn k'a bila sunkalo de hukumu kɔnɔna na. Donc Ala, n bɛna baara min kɛ, a kɛ baraji ye n ye, i ka kɛ dalilu ye n bolo, kana kɛ dalilu ye ka jɔn kan. Fo muso k'a dɔn fɔ i bɛ gadon min kɛ, i bɛ tobili min kɛ, barika dɔ ka don e yɛrɛ la fɔlɔ, barika dɔ ka don i cɛ la, wa barika de fɛnɛ don ka don i denw na. Mais e bɛ k'a kɛ ni ŋaniya jumɛn ye? Ŋaniya min bɛ ka k'e la, a ne k'a kɛ n tɔgɔ ka fɔ, n'i tɔgɔ fɔra baraji banna dɛ. Ŋaniya min bɛ yan, ne k'a kɛ n ka ye, n'i yera dun baraji banna dɛ. Donc an ka ŋaniya ɲumanya ta ka sunkalo sɛgɛrɛ. A ko k'a dɔ ye jumɛn ye? Ko sabali. Sunkalo la tasuma funteni fanga ka bon. Sunkalo la i b'a sɔrɔ i suɲɛnen, i énervé don, ko dɔɔni mana k'i la dɔrɔn i dusu bɛ bɔ. Mais ko o ko kabini sisan e ka sabali bɛ nin, n'i ye sabali ta k'o i ka kɛlɛkɛminɛ, sunkalo bɛ se, o b'a sɔrɔ e sabalilen don bɛɛ kɔrɔ, e dusukun ka ɲi, e yafalen don bɛɛ ma, donc e labɛnna ka ban ka sunkalo kunbɛn. E dan ye dɔrɔn fɔ ko kalo ka se an ka sun, an bɛ Ala deli, an bɛna ŋaniya ɲuman min ta, an bɛ ka dusukun ɲumanya min ɲini, ka sabali min ɲini ka sunkalo kunbɛn, Ala k'a nɔgɔya an ye, an ka se k'a kɛ mun ka sɔrɔ an ka don sunkalo kɔnɔ hɛrɛ la ani baden na. Amina rabi, Ala k'aw dugawu kɛ. Amina rabi. An bɛ an ka Seyida fo, n'o ye Seyida Zahara, a bɔra ka ladilikan minnu fɔ, Ala k'an ɲɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya. An bɛ segin ka na Seyida Yendo ma. Malimatu, hali bi an bɛ sunkalo hukumu kɔnɔna la, ladilikan jumɛn de b'e bolo ka fɔ an falakaw ye sunkalo kɔnɔna la? Parce que bɛɛ b'a dɔn n'a fɔra ko kalo yera sisan, yɛlɛma bɛ don fɛn bɛɛ la, an bɛ fɛn minnu sɔrɔ prix minnu na, changement bɛ don olu bɛɛ la, i b'a fɔ kɔrɔlen an b'a dɔn cogoya min. Ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin an falakaw ye, i bɛ ɲa an ma. Alhamdulillah, Seyida, an b'i fo k'i barikada. K'a fɔ an faw ɲɛna halisa sunkalo ti gɛlɛya ye. Ala ko a bɛ nɔgɔya de fɛ ni an ye sunkalo la, a ma dabɔ gɛlɛya kama. An faw k'a essayer u ni an baw ka sigi ka kuma. Sunkalo de bɛ ka na, programme jumɛn ka di e ye, i b'a fɛ mun ka kɛ sunkalo kɔnɔ, i b'a fɛ denbaya ka mun to yen, u lasigi ka kumaw fɛ nɔgɔya la. Seyida, sunkalo la aw minnu ye balimamaw ye, aw minnu bɛ kabila la, aw minnu bɛ duba la, a ye sigi ka kuma. Sunkalo de bɛ ka na, an bɛ nafilaw seli nin cogo la tan, an bɛ wuli nin heure in na ka baara daminɛ, an b'a jɔ ka bɛn ni kuma in ma. Ala ye muso mara di cɛ de ma. Seyida, a ko rijalu kawamuna ala nisa, e de bɛ balo san, e de bɛ nasɔngɔ bɔ, n'anw banana e de b'an furakɛ, e de jɔlen don ni du musaka fitinin ni a kumaba bɛɛ ye. Ɔ ni Ala ka kaloba nana, n'i y'o kɛ gɛlɛya kalo ye, k'o kɛ ɲɛkumu kalo ye, k'o kɛ dimi kalo ye, Seyida, i ka sun baraji bɛɛ bɛ tiɲɛ. Sunkalo mana don, n'i nana sɔrɔ mɔni mɔna joona, falilahi alhamdu. N'i nana sɔrɔ gatigimuso sɛgɛlen don, n'a ma mɔ joona, a fana ye hakilima ye, kuma ni nɔgɔya ye. O maloya yɛrɛ kama, o dugujɛ ta bɛ mɔ joona. Mais n'i y'a kɛ kɛlɛ ye, Seyida bɔla k'a fɔ niw bɛ tɔɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔ sun gɛlɛya fɛ, ni e min ye dutigi ye, ne y'a kɛ futinɛ ye dɔrɔn, o ye duden bɛɛ de futinɛni ye. Ala k'an kisi a ma. O la maratigiw k'a dɔn Ala ye mara kalifa olu ma, wa olu de bɛ ɲininka mara la. I ka denbaya lawuli u ka sun ni nɔgɔya ye, ka tila ka sun nafa ni a baraji fɔ u ɲɛna. Muso mara bɛ cɛ bolo, wa Ala ko fɛnɛ ni cɛw ka hinɛ u ka maradenw na. N'a sɔrɔ i ye baaradatigi ye, e ye butigibatigi ye, walima i ye izinitigi ye, nɔgɔya k'i ka maradenw ye, Ala bɛ nɔgɔya k'i ma. Min b'an bolo k'a fɔ an falakaw ɲɛna, o de ye sabali ani hinɛ ani nɔgɔya. An ka sunkalo latɛmɛ ni o ye, ko bɛɛ bɛ olu de bolo. An b'a fɔ bamanankan na ko muso ɲagalenba cɛ de fariya la. Donc cɛw de b'a nɔgɔya, musow bɛ nɔgɔya sira ta. N b'a dɔn muso dɔw bɛ yen, olu ka ko ka gɛlɛn. Hali n'a nɔgɔyal'u ma, olu yɛrɛ b'a essayer k'a gɛlɛya, mais nɔgɔya bɛ ɲini an faw de fɛ fɔlɔ, sabu olu de ye kotigiw ye, olu de y'a bɛɛ ye, inshallah. Ala ka faamuyali ko ɲuman di, an b'i fo k'i barika da. An bɛ segin ka na Seyida Zahara ma. Malimatu, jidili b'i bolo ka fara Hindu ka kumakan ninnu kan? Alhamdulillah, Seyida, jidila min bɛ an bolo ka fɔ falakaw ɲɛna, f'u k'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye kalo kelen min ye, kalo in ka bon, kalo in barikalen don, wa daga sigita fɛnɛ ka ca, a dépense fanga ka bon. An bɛ Bamakɔ min na, walima an bɛ diɲɛ min kɔnɔ, gɛlɛya de bɛ yen. Sisan ye ɲanguma ye bɛɛ ka bulonda la, mais o n'a ta o ta, daga sigita ka ca. Kɔrɔ n'a sɔrɔ daga kelen de bɛ sigi walima daga fila de bɛ sigi, i b'a ye saba ɲɔgɔnna bɛ sigi ka fara o kan. Suntigɛ na dilan, surafana na dilan, kangalibaw na dilan, mɔniw na dilan, a bɛɛ kɛbaga ye anw ye. An sɔnna ni o ye, an b'an labɛn k'o kunbɛn, mais gwatigikɛ ninnu k'a lajɛ ka dɔɔni fara an kunna, u ka dɔɔni fara an kunna wari ta fanfɛla fɛ. Hali n'i y'a sɔrɔ la fɛn min kulo ye 100 ye walima 80 ye, ni sunkalo donna, n'i taara sugu la, u bɛna f'i ye ko 140. N'a fɔra e ka jaba dɔɔni dɔɔni san ka kɛ n'a bɛɛ la, ka jus ninnu san, ka tomi ninnu san, ani binbulu ni nanaye ninnu, i b'a ye wari b'i ban ka sɔrɔ hali ma sanni kilancɛ kɛ. An dun ka ŋaniya ye de an ka dilan ka ɲɛ, a ka ja fɛnɛ suntigɛ yɔrɔ la, dudenw ka nisɔndiya, gwatigikɛ yɛrɛ ka nisɔndiya, buramuso kɔrɔba ni buramuso ncinin minnu bɛ yen, bɛɛ ka nisɔndiya. Nisɔndiya bɛ na ni wari b'i bolo ka sanni kɛ ka daga diya. Donc patron ninnu k'a lajɛ, an b'a dɔn dɛ, sisan ye gɛlɛya ye, sisan ye ɲanguma ye, mais u ka dɔɔni fara an ka wari kan. Wa an bɛna an ka cɛsiri fanga bonya, ka wulikajɔ fanga bonya, ka dugawu fɛnɛ kɛ u ye, mun kosɔn Ala bɛ se ka dayɛlɛli kɛ u ye garizigɛ la. Sira weleweleba daga min fɛnɛ bɛ yen, wagati min na ni olu nana, an bɛ gabugu funteni na, an bɛ dagaw ni ɲɔgɔn cɛ de, an b'u ni ɲɔgɔn cɛ, an denw bɛ an senkɔrɔ palon palon la. Ni olu fɛnɛ tilala ka na, su digilen don olu la, a digilen don anw na, mais ni olu nana, olu ɲɛ kumunen nana, u tɛ se k'u ɲɛkɔrɔ jan kɔrɔ, u tɛ se ka kumakan duman fɔ an ye. Su bɛ an kan, an n'an y'olu ye cogoya dɔ la, a bɛ dɔ ta ka bɔ an ka sun na. O cogoya kelen na, ni an y'u ye cogoya dɔ la, a bɛ dɔ fara an ka sun degun kan. Nin kalo kelen, an bɛ k'an nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ, ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, ka dɔn k'a fɔ ni i ye min kɛ, i bɛ sara o de la, n'i ma fɛn kɛ dun. Wa Seyida, kɛta ye fila ye, kɛwale ɲuman walima kɛwale jugu. Wa fɔta fɛnɛ ye fila ye dɛ, kumakan ɲuman walima kumakan jugu. E min ye gwatigikɛ ye, n'i ye ɲuman fɔ an ɲɛna, an ka tɔɔrɔ bɛ tunu an na, an ka ga sɛgɛn bɛ tunu an na. An b'a dɔn k'a fɔ sɛgɛn min ta ka pɛrɛn bɛɛ bɛ kɛ karisa min ni a fa n'a ba ye, a n'a denw ye, a bɛ k'a dɔn an ye. N'o kɛra, an bɛ tila ka courage kura sɔrɔ, an bɛ fanga kura sɔrɔ min tɛ kɔrɔlen, mais courage dɔ b'i la, fanga b'i la. Aa, n'i y'a jateminɛ, nin de ye ne cɛ ye, n ka sɛgɛn bɛɛ kun ye nin de ye Ala kɔfɛ, mais ale yɛrɛ ye o ye, a ɲɛ kumunen don, a tɛ ka se ka duman fɔ ne ye. Aa, n'o kɛra dun, an ka sun ni juguya, wa an fari fɛnɛ bɛ faga ka sɔrɔ bana t'an na. U k'a lajɛ kumakan duman ani ɲɛkun ɲuman sunkalo kɔnɔna na, u k'o tagama ɲɔgɔn, hali ni dépense ka ca, sun b'u kan, mais u ka to k'o fɛnɛ kɛ anw ye, o ka di anw ye kosɛbɛ. Ala k'a faamuyali ko ɲuman di. Amina yarabi. An falakaw, u bɛ kuma in mɛn kosɛbɛ. U b'a ta ka baara kɛ ni a ye. N'Ala sɔnna a ma, u bɛɛ tulo b'a la. An bɛ segin ka na Seyida Hindu ma. Malimatu, hali bi an bɛ sunkalo walanda kelen kɔnɔna la. An bɔra k'an falakaw niyɔrɔ fɔ a ye ɲɛna sisan. Ɔ, an musolakaw yɛrɛ dun, n'o y'an balakaw ye, anw niyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye a ko la? Seyida, anw ta ka nɔgɔ kosɛbɛ. N'i y'a jateminɛ, cɛw b'a ɲini ka na di anw de ma. Seyida y'a fɔ, ni anw y'a faamuya ko gɛlɛya bɛ yen, an b'o kɔma falen jumɛn na ka kow nɔgɔya. Ni sukaro kilo kelen bɛ min bɔ, i kana kilo 2 k'a la, k'o de se b'an ye, sabu ka d'a kan ko o sɔrɔ bɛ yen. Muso de bɛ se ka cɛ nɛgɛn, a balima minnu bɛ yen, walima a sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen, walima a ka kabila min bɛ yen ni gɛlɛya bɛ olu kan, e de bɛ se k'a fɔ karisa sunkalo natɔ filɛ dɛ, an t'a lajɛ, i fanicinin filɛ nin ye, i tɛ sukaro kilo 5 d'a ma, sabula a se bɛ yen, e yɛrɛ b'a dɔn a se b'i cɛ ye. Muso b'a cɛ dɔn kosɛbɛ, a se b'a ye, karisa dɛmɛ, i balimamuso filɛ nin ye, a denw bɛ yen nɔ, u bɛ sun, u ka suntigɛ ma nɔgɔ, e dun bɛ na ni sɛw ye, firitiw bɛ na, dumanw bɛ dun, donc a lajɛ i ka dɔɔni d'u ma musaka la, walima i seko la balo la, ka ɲɛsin u ma, ka se ka sun tigɛ nɔgɔya la. Hali n'o tɛ, a ka kare kɔnɔ, a ka alimamiw, a ka misiri welelaw, walima lujuratɔ minnu bɛ misiri da la, cɛ su ka kɛ ɲuman kan. An kana kɛ dɔrɔn se bɛ n cɛ ye, a k'a bɛɛ kan ka kɛ ne de ye, walima ne de b'a yira du kɔnɔ k'a fɔ n cɛ ye setigi ye. Sunkalo kalo 1, san yɛrɛ kalo 12 min tɛ dun, kalo 11 kɔnɔ sunkalo la, o kelen de o de bɛ tiɲɛ. Seyida, an ba dɔw fɛ ka sababu kɛ ko a sɔrɔ bɛ cɛ la. N m'a fɔ n'a sɔrɔ bɛ yan man ka kɛ dɛ. Seyida bɔla k'a fɔ ni fitinin min bɛ cɛw bolo, o ka kan ka na n'o ye du kɔnɔ, an ka jɛ o la, mais ka cɛ su ka kɛ a balimaw dɛmɛni kan, a teriw dɛmɛni kan, o bɛ musow de bolo. Wa cɛ ka sɔrɔ fana ka se k'a ladon ka ɲɛ k'a kɛ wasa ye, musow de bɛ se k'o kɛ. Baarakɛla b'e bolo, e t'a contrôler, i sunna dɔrɔn i donna ka da fo fitiri, e kun ma bɔ. Baarakɛla mana min tiɲɛ, o de don. A dun bɛ ɲini de, dɔw bɛ k'a ɲini k'a gɛlɛya, olu tɛ k'a sɔrɔ. Ɔ Ala y'a nɔgɔya e furuɲɔgɔn ye, donc kɛrɛ filɛ o cogoya kelen de don. Ala ma minnu cɛw sɔn, seba tɛ minnu taw ye, e ka nin ɲɛ ma da setigiw fɛ. Seda setigi ye Ala de ye. Sunkalo in ti gɛlɛya kalo ye fo n ka sɛ dun, fo n ka firiti dun, fo n ka namasa dun la. Min se b'i ye, dan o la halala sira kan. An baw de bɛ se ka o kɛ. Wa sunkalo la, an musow yɛrɛ dama, an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ne ti gala n donna ka da fo fitiri la, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mɔni tobi la. Seda bɔla k'a fɔ suntigɛ baara ka ca, pour que sotigiw kana sɔrɔ a bɛɛ labɛnnen don, anw de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o la. Wa tuma dɔ la, denmisɛnninw yɛrɛ bɛ, olu tɛ sun, dɔw mago t'a la, dimɔgɔ bɛ dumuni na wa a sumalen don wa, olu ka sira t'a la. Furumuso de ka kan ka nin bɛɛ contrôler mun kosɔn kɛnɛya ka se ka sabati i cɛ ka sɔrɔ la. Wa cɛ mansa minnu bɛ yen n'olu tɛ sun na, e de bɛ olu ka dumuniko jateminɛ pour que ka se ka dugawu sama ka se furukɛ ma, walima e yɛrɛ ta minnu bɛ so, mɔgɔ fana bɛ o ɲɔgɔn kɛ olu ye. Musow de bɛ nin bɛɛ jate bɔ, wa nin bɛɛ dulonnen bɛ anw de la. Cɛw bɛ yen k'anw dɛmɛ a la, mais anw de ye nin bɛɛ lajɛlen kɛbaga ye, wa anw de bɛ cɛw guider fana k'u bila ɲuman sira kan. Seda, sunkalo tɛ waso kalo ye, yɛrɛjira kalo tɛ. Yuridu bikumul yusra la yuridu bikumul usra. Ala bɛ nɔgɔya de fɛ ni an ye. An yɛrɛ bɛ gɛlɛya min da an yɛrɛ kun kan, setigi t'o da an kan. Sunkalo kalo kelen in na, dɔw y'a miiri fɛn bɛɛ de tigiya kan ka kɛ. Dɔw bɛ seri sukaro da min sunkalo la. Seda, ni e b'o kalama, e kan'o kɛ wasoko ye luwanse ɲɔgɔn na. Min b'i bolo, a dɛmɛ ɲa ma, i k'a sutura, hali mɔgɔ kana bɔ a kalama. N'o kɛla, i bɛ baraji sɔrɔ. Min y'a di, i furukɛ min ye balo san o, e b'o ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ, wa e yɛrɛ ta dafalen b'i ye. Seda, o cikan bɛ n bolo ka fɔ an baw ɲɛna. Wa minnu bɛ yen k'olu ye furumuso kuraw ye fɛnɛ, aw kana don ka da, kana salaya fari boloda la, walima kana kɛ ni n bɛ ga la, n ka n ta kɛ, mɔgɔ kana n dɛmɛ. Ni mɔgɔ fɛnɛ ta se la, n tɛ mɔgɔ dɛmɛ, kan'o kɛ. Sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de, lafiyaba kalo tɛ ka don ka da n sunnen don, n sɛgɛlen don la. A ye ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo baara la, an baw. N'o kɛla, furukɛw bɛ lafiya, musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba min bɛ so kɔnɔ, olu fana bɛ lafiya. Sunkalo bɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ, a bɛ kɛ bɛn kɔnɔ, a bɛ kɛ kelenya kɔnɔ. O cikan bɛ n bolo ka fɔ an baw ɲɛna, inshallah. Ala ka faamuyali ko ɲuman di hali bi, Ala k'an kun n'an ka sɔrɔ. I ni ce i ka dakurunya fila laseli ninnu. An bɛ segin ka na Seda Zahara ma. Malimatu, jidilikan jumɛn b'i bolo ka fara Seda Hindu ka kumakanw kan? Alhamdulillah, jidina min bɛ an bolo ka fara Seda ta kan, Seda, fo muso k'a dɔn k'a fɔ ko ale de ye muso ye. Seda, ni muso sɔnna, muso bɛ du dilan. Ni muso sɔnna, muso bɛ quartier dilan. Ni muso sɔnna, muso bɛ dugu dilan. Ni muso sɔnna, muso kelen bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen dilan. Mais wagati min na ni muso ko ko ne tɛ, ko ne t'a si la bi kɔni, a bɛ tiɲɛ. Seda, muso kelen bɛ du ci, a bɛ quartier ci, a bɛ dugu ci, fo ka tila ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ci. Ni a ma ɲɛ ko ko bɛ ten, an ka kɛ an yɛrɛ ye, an ka kɛ furumuso ɲuman ye, an ka kɛ nɔ ɲumanw ye, an ka tila ka kɛ misaliya ɲumanw ye. Seda, du tɛ jɔ ni siman ye, du tɛ jɔ ni birikiden. Sojɛ nɛgɛ caman i y'a ta ka n'a jɔ k'i ka so jɔ ni a ye, mais n'i ma furumuso ɲuman sɔrɔ k'a bila so kɔnɔna na, i b'a ye du bɛ ci k'a sɔrɔ so jɔ matériel bɛɛ kɛra a la. Mais muso ɲuman de bɛna ka na du jɔ k'a kɛ du ye. O cogoya kelen na, muso jugu de bɛna ka na du ci k'a sɔrɔ a jɔlen don, mais a bɛ du ci k'a kɛ tonbo ye. N'a ma ye ko anw de y'a bɛɛ ye, an ka kɛ ɲɛnikɛlaw ye so kɔnɔna na, an n'an cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, an ka ɲɛni kɛ yen. N'an bɔra du kɛnɛma na, kan sinamaw ni yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, an ka ɲɛni kɛ yen. Sinamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, an ka ɲɛni kɛ yen. Buramuso kɔrɔba ni buramuso fitinin ni ɲɔgɔn cɛ, toujours an ka dilan, an ka ɲɛ. Seda, ni muso y'a dɔn k'a fɔ ko ale de y'a bɛɛ ye, ale de fana ye nɔ ye, ale de ye misaliya ye, Seda, muso tɛ tiɲɛni kɛ. Wa anw de fana ye bange kɛbagaw ye ka kɔnɔbara don ni kalo 9 su n'a tile. Seda, ka den bange maɲumanko la, tɔɔrɔ la, ka den ladon, donc e de y'a bɛɛ ye. E y'a bɛɛ jumɛn ye? E de bɛna barika ɲini ka don i den na. Wa cɛ min fana bɛ yen nɔ, a y'i ta ka n'i bila a fa n'a ba kɔrɔ, ale bɛ taa wari de ɲini ka na, a bɛ se ka voyager, a bɛ taa aventure la. E muso min bɛ du kɔnɔ cɛ fa n'a ba kɛrɛfɛ, e de bɛna kɛ cɛ in ye place ye. Ale ye cɛ ye, ale bɔra, mais a y'i ta ka na ni muso kɛ place ye. N bɛ fɛn fɛn kɛ du kɔnɔna, ne tɛ yen, a kɛ n ye. Ni e jɔra o jɔyɔrɔ la, Seda, i bɛ kɛ dilannikɛla de ye, i bɛ kɛ tugulikɛla de ye, e tɛ kɛ tigɛlikɛla ye, wa i bɛ kɛ kalalikɛla de ye, e tɛ kɛ faralikɛbaga ye. Donc n'a ma ye ko anw bɛ nin bɛɛ jɔyɔrɔ la, foyi tɛ ɲɛ ikhlasu kɔ. An ka kɔnɔna jɛlenya ta. Muso dɔw bɛ yen, u b'a fɔ k'a nugu, n'i y'a mɛn u da, Seda, i b'a fɔ ko a ka timi, mais u dusukun finnen don. Fɛn min bɛ da la, Ni a bɛ ka fɔ ani fɛn min bɛ dusukun na, o tɛ kelen ye. N'an bɛ dilanni kɛ wagati o wagati, an ka kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye, ka kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye. Mun kosɔn an ka baraji sɔrɔ ka bila an yɛrɛ ye? Mun kosɔn a ka kɛ dalilu ye an bolo, a kana kɛ dalilu ye ka jɔ an kan? An bɛ nin kelen kelen fɛn o fɛn kɛ, an ɲɛ na a bɛ ka kɛ ten yan, ten foyi tɛ yen. An b'a kelen kelen fɛn o fɛn kɛ, a bɛ kɛ baraji ye ka bila an ɲɛ, walima a ka kɛ jurumi ye ka bila an ɲɛ. An dun bɛ fɛ ka baraji de ɲini, ka barika caman ɲini ka don an denw na. Sida, n'i bangena ka ban dɔrɔn, kɛ nɔ ɲuman ye, kɛ misaliya ɲuman ye, kɛ exemple ɲuman ye. I denw ka nɔ ɲuman dɔ sɔrɔ i kɔ. Karisa n'a ta bɛɛ, a dusukun ka ɲi. Karisa ni a ta bɛɛ, a ti jɛ mɔgɔ fɛ nkalon na. Muso de bɛ se ka nin bɛɛ kɛ du kɔnɔna na. I b'i cɛ fa ladon cogo min na, i b'a ba ladon cogo min na, hali ni a bɛ fɔ e ma ko karisa ye nin ye, fɛn fɛn b'i fɔ ne ma, a ka kɛ dɔrɔn ne ka sira t'o la. Ne ni n ka Ala cɛ ye jumɛn ye? Ne bɛ ka fɛn min kɛ n cɛ ye, n bɛ ka kɛ Ala kama, furu kama. N bɛ fɛn min kɛ cɛ in fa n'a ba ye, n bɛ ka kɛ Ala kama, furu kama. Ne bɛ ka fɛn min kɛ du kɔnɔna na. Sira bɔra k'a fɔ sisan k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ne bɛ n si bɛɛ kɛ k'i dɛmɛ. N'a y'i diya, bɔ i ka ne dɛmɛ. N'i ma ne dɛmɛ, n'i ta dɔ wɛrɛ min sisan, ne bɛna n sigi kɔrɔ k'i dɛmɛ. A bɛ ne kunna, ne bɛ k'a kɛ n yɛrɛ ye de. Badara Ali yun keramallahu wajhahu, i delila k'a ɲininka ko Ali, Ali delila k'a fɔ ko kabini Ala ye Ali Ali da, ko ale ma deli ka ɲuman kɛ mɔgɔ la, wa togoya kelen na ale ma deli ka juguman kɛ mɔgɔ la. Sahabaw y'a ɲininka ko nin ye kumaba ye. A ko awɔ, ni ale ye fɛn fɛn kɛ mɔgɔw ye ɲuman na, a y'a k'a yɛrɛbakun de ye. O togoya kelen na, ni ale ye fɛn min kɛ juguman na, ko a bɛ k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la, o juguman in bɛ segin ale de ma. N'a ma ye ɲuman ye anw ta ye, juguman ye anw ta ye. Seyida, an ka kɛ ɲumankɛla ye. Mun kosɔn laɲini ye min ye, o bɛ se ka sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni wagati. Jango nin kaloba in na, nin promo kalo in na, an ka kɛ ɲɛnikɛla ye du kɔnɔna na. N'o kɛra dɔrɔn, laɲini ye min ye, o bɛ sabati. Ala ka faamuyali ko ɲuman di, Ala k'an ci ɲuman na. An bɛ segin ka na an ka malimatu ma. Seyida Yendu, ɲininkali laban min bɛ an bolo, o ye an ka feerelikɛlaw ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni kalo yera, ko caman bɛ yɛlɛma bɛ don la feerefɛn kunda, k'a daminɛ sukaro, tulu, nɔnɔmugu, ɲamaku, a n'a ɲɔgɔnna caman, yɛlɛma bɛ don a bɛɛ la. Ladilikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛfɔ an ka feerelikɛlaw ye? Alhamdulilayi, Seyida, n b'i fo k'i barikada. N bɛ fɔlɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw fo. Tumana min na ni sunkalo bɛ kun bɔ, i b'a sɔrɔ tulu o, sukaro o, nɔnɔmugu o, sunkalo bɛ kɛ ni fɛn o fɛn ye, jamanakuntigi ni a ka mɔgɔw bɛ wuli ka fɛɛrɛ kɛ o la, o ka se ka don jamana kɔnɔ, a sɔrɔli ka se ka nɔgɔya, wa bɛɛ ka se k'a sɔrɔ prix kelen na. Ɔ mais n'i ye jamanadenw yɛrɛ ta k'a lajɛ, jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka dɛmɛ ani o seko in ka ɲɛsin anw ma, i bɛ tila ka taa ye tuguni, anw yɛrɛ de bɛ k'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo. Dɔw bɛ yen nɔ, olu b'a caman san k'a stocker. Mun na ni sunkalo sera an k'a gɛlɛya? Fɛn minnu bɛ dun sunkalo la, e bɛ sun na, ne bɛ sun na, e kɛla sababu ye k'a gɛlɛya ne ma. I ye baraji sɔrɔ wa i ye jurumu sɔrɔ? O la sanni feere, ne m'a fɔ tɔnɔ tɛ ɲini dɛ, jago kun ye tɔnɔ ye. O la an ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛnw dan hakɛ la, an kana dama tɛmɛ. Damatɛmɛ man di Alahu taala ye fosi la. O la cɛ minnu bɛ nasɔngɔ di, n'olu ye fitinin min fara a kan, anw nansanaw, an fana ka jateminɛ kɛ. Kana sɔn fiyewu k'a dabɔ a kama ka fɛn dɔ juru ta k'i ban k'o sara sunkalo la. N'o tɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ sun, i b'a bɛɛ jurumu sɔrɔ, parce que bɛɛ mako b'i ka dɔɔnin na. E bɛ juru ta yan, i b'a ta yan, a tɛ sara. Mɔgɔw dun bɛ ka sun don o la. I ye fɛn sɔrɔ gɛlɛya la o, i y'a sɔrɔ nɔgɔya la o, walima e ye dɔ ŋanamu ka na o don mɔgɔw kɔnɔ, i ye duden bɛɛ tɔn ye, i bɛɛ ka tun tiɲɛ. Wa a b'o cogoya kelen na, ka na i to tomati cɛ la, ka den kelen fara dɔ ka tomati dalen kan, k'o fara i kun ka t'o don mɔgɔw kɔnɔ. Seda ka sababu kɛ k'a ka gɛlɛn, nin bɛɛ lajɛlen de ye jurumu ye. I bɛ kɛ sababu ye ka haramu don mɔgɔw kɔnɔ. Wa feerekɛla min bɛ Ala kale sunkalo la fɛnɛ, n y'a sɔrɔ 120, n y'a sɔrɔ 140, n tɛ se k'a feere ni 150 tɛ. Seda, jurumu de b'i kana i suntɔ, i t'a dɔn. O la n bɛ min fɔ dɔrɔn, ni Ala y'a nɔgɔya an ma, an yɛrɛ kana gɛlɛya ɲɔgɔn ma. Sanni feere la, tɔnɔ bɛ ɲini, mais an k'a dan hakɛ la. Mɔgɔ dɔw ka san kalo 11, a wari bɛɛ bɛ sɔrɔ nin kalo kelen in de kɔnɔ ni gɛlɛya ye. Ala t'o fɛ. N'i ye fɛn sɔrɔ gɛlɛya la, i bɛ dɔɔnin ɲini a kan, mais kan'a kɛ fo kun ni kun ye. Nɔgɔya i mɔgɔ ɲɔgɔn ma, n'o kɛla setigi bɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma, inshallah. Ala ka nɔgɔya nati an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ segin ka na Seyida Zahara ma. Malimatu, kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ka fara malimatu ka kuma kan? Alhamdulillah, kuma kuncɛ kuma min bɛ yen dɔrɔn, fo commerçant k'a dɔn k'a fɔ fɛn caya ko tɛ, fɛn dɔgɔya ko tɛ, barika de ko don. N'i ye 20 min da i ta kan, tɔw bɛ ka 50 d'a kan, ka 100 d'a kan, mais e ye 20 min da i ta kan, ni Ala ye barika don o 20 na e bolo, o bɛ e nafa. Mais n'i y'a caya k'a dama tɛmɛ, i b'a ye k'a fɔ Kungo dɔ bɛna cu i kan, i ka 100 caman tɛ se k'o kungo ɲɛnabɔ, mais n'i y'a nɔgɔya mɔgɔw ma, sanni bɛ k'i kunna, denbaya bɛ nisɔndiya, wa kungo gɛlɛn foyi tɛ cu e kan i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min kɔnɔ i ka 20 in kama. Sabula i hinɛna Ala ka jɔn na, o kama Ala tɛna doni girin da i kunna i tɛ se min kɔrɔ. Donc an ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ma nin kaloba in na, n'o kɛra laɲini ye min ye, an bɛɛ lajɛlen bi o sɔrɔ inshallah. Alhamdulilayi rabbil alamin. An b'an ka malimatuw fo k'u barikada, u nana ka na an ka baro diya an bolo, an b'u fo ka dugawu k'u ye, ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka da wagati yɛrɛ cogoya kan. Nin baro in ka di kosɛbɛ, nka wagati koron kama an bɛna bi ta in jɔ yan nɔ, ka foli kɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Maa o maa e de sɔgɔlen don Cherifla TV la, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka lajɛliko ɲuman na. Ka foli kɛ an fa ni an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Osman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Hali bi si ni kɛnɛ labanko ɲuman, Ala k'o di an n'a ma. Ala kun ka garisɛgɛ don min na, o de ye nin. An b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Shukran lakum.